Sariya bulon lajɛbagaw jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan Serifula Jabaramuso kan an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ko aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔ sariya bulon don. Sariya bulon kɔnɔ ani sariya baarakɛla caman kumana nin kɛnɛ kelen kan ka daminɛ juges la ka se administration pénitentiaire ma n'an ko ma ko kaso ko ɲɛnabɔ cakɛdaba kasobon gardien u ka baara ye jumɛn ye jɔyɔrɔ jumɛn b'u la jamana in kɔnɔ bi babu a bɛ o de kan. Le thème du jour, la mission des surveillants de prison au Mali. Walasa hakilina in an ka faamu a ka walawala bamanankan ɲuman na an ye ci bila maa ma o maa welele o ye lieutenant Dawuda Konate, secrétaire général de la section syndicale des surveillants de prison. Ale bɛ an bolokɔrɔ bi walasa ka na masala an ye nin hakilina in kan min bɛ kɛ sababu ye an n'a dɔn an bɛ bɔ nin kɛnɛ kan bi kuma o kuma an bɛ janvier kɔnɔna na an b'a fɔ finitigi bɛɛ lajɛlen ye ko aw bonne fête. O la surveillant de prison fanga jumɛn b'u la dan jumɛn b'u la u ka baaraw kɔnɔ gɛlɛya jumɛn b'a la bi babu ana tali kɛ o kan n'an ko surveillant de prison a ka faamu o de ye kasobon kɔlɔsibagaw n'an ko ma ko kasobon gardien olu bɛ an bolokɔrɔ bi sariya bulon kɔnɔ juge tɛ se ka baara kɛ n'olu tɛ yen o la bi babu n'ala sɔnna an na faamuyali sɔrɔ a la ka sabu kɛ an ka maa welelen sɔɔni o la an bɛ don an ka babu kɔnɔ an ka maa welelen walasa a k'an bilasira ko in nacogo ɲumanw la inshallah. An bɛ segin k'an ka foli kuraya aw yɔrɔ aw ka Jabaramuso kanu na min ye Serifula teleso ye an b'a fɔ ko aw bisimila aw ka jɛmukan kɔnɔ sariya bulon don. An ka maa welelen i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na lieutenant Dawuda Konate surveillant de prison n'o ye kasobon gardien ye u ka syndicat don mais bi baara a tɛna kɛ syndicat baara dama ye a bɛna kɛ surveillant de prison yɛrɛ ale ye cakɛda jumɛn ye bon lieutenant i bisimila. Monsieur Suntura o diyara n ye n b'i fo k'i baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ komi i y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ lieutenant Dawuda Konate ne Mali kasobon baarakɛlaw n'an b'a fɔ olu ma ko surveillant de prison dakuruɲa kelen na tubabukan na u b'a fɔ ko les pénitenciers olu ka lafasalitɔ min bɛ yen n'o ye section syndicale de surveillant de prison min affilié bɛ centrale démocratique des travailleurs du Mali la o jɛrɛjɛkulu ɲɛmɔgɔ ye ne ye lafasalitɔ ye min bɛ corps de surveillant de prison kɔnɔ ka fara n camarade tɔw kan minnu affilié bɛ INTM la ani minnu affilié bɛ CSTM na an bɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ka kɛlɛbolo kelen ta o kɛlɛbolo o fara ɲɔgɔn kan Mali ye sariya dɔ signé n'an b'a fɔ ma ko la convention 98 relative à la négociation collective o b'a jira k'a fɔ ko syndicats hali n'aw tɛ appartenance kelen na aw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka laɲini kɛ laɲini min n'a bɛ tɛ aw bɛɛ ka intérêt la donc bi an syndicat saba faralen don ɲɔgɔn kan an b'a fɔ ma ko la synergie des sections syndicales des surveillants de prison du Mali. A diyara n ye an bɛ fo ni walawalali cogo ɲuman na mais bi kɛnɛ in kan n'an bɔra yan an t'a fɛ maa si ka ɲininkali kɛ bilen ko surveillant de prison n'an ko ma ko kasobon gardien k'o de ye maa jumɛn ye fanga jumɛn b'u bolo mais gɛlɛya jumɛn fana b'u kan o la bi ni an ye jateminɛ kɛ ka tariku yɛrɛ lajɛ an y'a mɛn kumaw la waati tɛmɛnlenw na k'a fɔ ko surveillant de prison ko u kun tɛ yen ko finitigi wɛrɛw tun bɛ yen misali la gardiw fo ka se gendarme ma ko ninnu tun bɛ aw nana cogo jumɛn na historique tun bɛ mun. Voilà o diyara n ye an yɛrɛ ka kɛlɛ bɛɛ o ye syndicat ka baara tɛ revendication dɔrɔn ye syndicat ka baara tɛ préavis de grève déposé dɔrɔn ye non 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 les syndicats pour mission aussi de sensibiliser informer et former o kɔrɔ b'a jira min na syndicat kan ka bɔ a bɛ baara kɛ secteur min kɔnɔna la k'o secteur kɔfɔ jamana kɔnɔdenw ko dɔn ka a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw k'u lakalan baara taabolo ko ɲuman na k'u lakalan jamana kɔnɔ sariya taabolo ko ɲuman na ka information di bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔrɔ bɛ yen a ka baara ye mun ye a danfara ye jumɛn ye danfara jumɛn tɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc anw y'an ka syndicalisme inscrit dans cette logique n'i ye surveillant de prison ta an b'a fɔ surveillant de prison dɔw b'a fɔ gardien de prison an yɛrɛ ka kɛlɛba dɔw ye a tɛ fɔ gardien de prison o terme la an b'a tubabu tɔw b'a fɔ ma ko ce terme là est péjoratif o t'a fɔ gardien de prison parce que mɔgɔninfin bɛ la kɔlɔsi de n'o bɛ la kɔlɔsili bɛ taa tubabukan na surveillance kɔnɔna la donc o de la a nana ko surveillant de prison mais n'i taara fo ɲɛfɛ i b'a ye aujourd'hui avec l'avènement des droits de l'homme sariyatigiw n'i ko prison tubabukan don mais n'a fɔra hakili la dɔrɔn i b'a ye i bɛ mɔgɔ jatigɛ o de b'a fɔ ma ko le terme est choquant le terme est péjoratif bi sariyatigiw ka kɛlɛ ye ko ka prison yɛrɛ tɔgɔ fana ko k'o bɔ yen a kana fɔ ko prison a ka fɔ les établissements pénitentiaires donc n'i ye gafe caman ta bi i b'a ye a kɔnɔ a bɛ fɛ ko l'administration pénitentiaire les établissements pénitentiaires les maisons d'arrêt les maisons de correction les centres pénitentiaires les centres spécialisés de détention
donc il be nin bɛɛ fɔ i tɛ prison tɔgɔ mɛn parce que prison ye jatigɛ ye n'i taara kaso la o jatigɛ bɛ yen n'o jatigɛ fɔra kana k'o fara jatigɛ kan hakili tɛ basigi mais tubabukan dumuni bɛ fɔ min bɛ don tulo la a bɛ lamɛn k'a sɔrɔ ja ma tigɛ donc aujourd'hui a bɛ fɔ ko le surveillant des prisons les pénitenciers ni historique la surveillant des prisons nana cogo di n'i y'a jateminɛ depuis marabagajugu b'an fɛ yan n'an b'a fɔ ma ko colonisation kɔnti kasobon tun b'o olu de bolo n'o ye tubabu ye n'o ye français ye mais olu ye kasobon organisé ka responsabilité kɛ u yɛrɛ ka politique ye en son temps donc Mali tɔrɔ o kɔnɔna la fo ka na se indépendance ma indépendance ni kelen Mali y'a yɛrɛ ta en 1960 o yɛrɛ ta kɔnɔna la donc n'i y'i yɛrɛ ta i b'i yɛrɛ ta militairement i b'i yɛrɛ ta économiquement financièrement pour tout ce qu'il faut pour une nation donc o kɔnɔna la donc indépendance kɛra dans la précipitation donc il faut impérativement que organisation interne dɔ kun ka kɛ min bɛ taa lakana kan o lakana kɔnɔna de la i b'a ye en 1961 armée nationale ka officialisation kɛra à partir de là donc o de y'a bɛɛ ba ye finitigilaka bɛɛ ba ye armée de donc voilà i b'a ye Mali finitigilaka bɛɛ regroupé bɛ en des grandes entités entité fɔlɔ a bɛ fɔ o ma ko les forces de défense o ye sɔrɔdasiw ye armée de terre armée de l'air génie militaire ainsi de suite maintenant entité filanan ba a fɔ o ma ko les forces de sécurité communément n'an bɛɛ b'a fɔ ko paramilitaires o kun ye corps 5 ye n'o ye anw policiers sapeurs ani eaux et forêts ani douane mais avec relativement à une recommandation des assises ko ka policiers militarisés bon bi an balima policelakaw ni sapeurs olu yɛrɛ sɔrɔ statut militaire kɔnɔ donc aujourd'hui au Mali corps paramilitaire ye corps 3 de anw eaux et forêts douaniers donc anw surveillant b'an yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna la donc indépendance kelen donc prison kun bɛ ka gérer ni entité 3 de entité 3 o de kun bɛ prison gérer o entité fɔlɔ o kun confielen bɛ garde la n'a b'a fɔ o ma ko la partie sécuritaire garde nationale a bɛ fɔ o ma bi garde nationale mais en son temps a kun bɛ fɔ de ko la garde républicaine bien avant k'a ka appellation garde nationale ta donc garde nationale kun bɛ yen o de i b'a ye prison caman bɛ yen bi a bɛɛ logelen bɛ caserne de garde dɔ kɔnɔ parce que ko k'a lakɔlɔsili gɛlɛya garde dɔ donc a y'a prison créé garde yɛrɛ kɔnɔ donc a sécurité o confiera garde républicaine na en son temps olu kun bɛ yen dɔrɔn ka lakana kɛ ka kasobon na kɔlɔsi ka kasobon kɔnɔdenw la kɔlɔsi u kana bɔ dɔrɔn maintenant a entité filanan n'an b'a fɔ o ma ko la gestion administrative et financière fɛn o fɛn bɛ taa baloko kan wariko kan papier ko ni fɛn ninnu bɛɛ kan kasobon kɔnɔ u y'o confier état ka représentant min b'o localité bɛɛ la o bɛ se ka kɛ préfet ye o bɛ se ka kɛ sous préfet ye donc olu kun chargé len b'o dɔrɔn na kasodenw bɛ balo cogo di o ka papier ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di o n'a fɔ o ma ko la gestion administrative et financière o kun confier len bɛ état ka représentant min bɛ o localité kɔnɔna la mais maintenant a gestion entité sabanan ye jumɛn ye n'an b'a fɔ o ma ko les questions juridiques et judiciaires fɛn o fɛn bɛ taa sariya bɔ kɔnɔ kan o confier len bɛ tribunal min bɛ o localité la n'an b'a fɔ o ma ko de justice de paix à compétence étatique o ye jamana kɔnɔnaw ye mais Bamako en son temps il y avait la direction nationale de l'intérieur donc kasobon yɛrɛ ko bɛɛ kun confier len bɛ ministère de l'intérieur de la en son temps o fana ye direction de créer conformément aussi à un texte aussi maintenant ka kasobon gestion bɛ dɔ ma n'an b'a fɔ ko la direction nationale intérieure donc kasobon kun bɛ ka gérer ni entité 3 ye depuis indépendance fo ka n'a bila en 97 gardiw bɛ yen pour la sécurité état ka représentant bɛ yen pour la gestion administrative et financière tribunal bɛ yen pour des questions juridiques et judiciaires donc ni élément 3 de kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kasobon gestion kɔnɔna la mais Mali nana taa indépendance la an ye indépendance bɛ ka na régime démocratique la n'i ko démocratie o ye bɛɛ fanga ye bɛɛ fanga o bɛ fɛn caman fɔ donc o kɔnɔna la question de droit de l'homme bɛ bon fɛn caman nana don o kɔnɔna la donc o recommandation nana yira k'a fɔ ko Mali ye sariya dɔ signé n'an b'a fɔ o ma ko règle Nelson Mandela parce que Mandela ye san hakɛ min kɛ kaso la bɛɛ b'a dɔn a bɔra a ye sɛbɛnniw kɛ k'a yira k'a fɔ kasobonw bɛ minɛ cogo min na k'an ka yɛlɛma donc o convention ni diɲɛ bɛɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ Mali ye o convention de signé o convention b'a yira k'a fɔ ko Mali ka kan ka corps dɔ créer spécifiquement corps min chargelen bɛ ni entité 3 bɛɛ ka baara la gestion administrative financière la sécurité pour tout ce qu'il faut ko Mali ka kan k'o créer donc Mali kun b'o hakilina falen kɔnɔ parce que n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ o b'a fɔ ko étude de faisabilité donc i b'a lajɛ ne bɛna nin corps créer a musaka bɛ joli ma mɔgɔ joli bɛ baara k'a kɔnɔ u bɛ recruter cogo di u ka minɛnw Mali b'o lakana kɔnɔna la fo ka na se en 1993
93 événement ba do kɛra état malien ye gendarme kɛmɛ seegin recruté pour renforcer l'effectif de la gendarmerie u bɛ formation kɛ commune de base kɛ ka na formation professionnelle kɔnɔ o kɔnɔna la u kun ni hakɛ dɔ ka kan n'an b'a fɔ o ma ko prime donc yan'u ka déployer u y'u k'o prime réclamer o kɛra mankan ye ka furugufurugu ye famaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se o 800 élèves gendarmes ka radiation ma en 93 o radiation fɛn kɛra sur une base illégale parce que aucune forme n'a été respectée alors que kun bɛ min ɲini en son temps c'était leur droit donc a nana kɛ ka furugufurugu ye fo ka to olu radier sur du faux en 93 donc là commission nationale d'enquête dɔ sigira k'a lajɛ mɔgɔ 800 bolo se ka bɔ baara la ten k'a sɔrɔ a ma ɲɛdɔn o commission ye anw lamɛn ka famaw lamɛn mɔgɔ mɔgɔ da b'a la k'a bɛɛ lamɛn commission nana yira k'a fɔ k'u gɛnna nkalon kan u man kan ka gɛn ko k'u ta maintenant u tɛ se ka segin armée la parce que o armée la u tɛ se ka segin bilen ni nin ɲɔgɔnna k'a kɛra ko n'i y'a la segin a bɛ fɔ dans la philosophie militaire ko mɔgɔ wɛrɛ b'a ɲɔgɔn kɛ maintenant k'u bɛ kɛ cogo di ko Mali an tun bɛ jateminɛ la k'an kan ka corps fila créer n'o ye corps de surveillance de prison ye ani corps de sapeur pompier quand t'u tila u ni ɲɔgɔn cɛ o la u ye commission dɔ sigi ka répartition kɛ mɔgɔ 800 ka mɔgɔ 500 bila ka na administration pénitentiaire la ka mɔgɔ 300 k'o kɛ ka protection civile créer o y'a sɔrɔ protection civile fana ka mission o rattachelen bɛ gendarmerie la donc k'o b'o bolo maintenant k'o corps créer k'a kɛ corps type ye ka surveillant de prison aussi conformément aux conventions et aux recommandations maintenant des règles des Nations Unies Mali nana anw fana ka corps créer donc ni corps fila in créera ni élément kelenw de ye donc c'est en 93 officiellement ni radiation kɛra fo ka na se en 97 ni corps de surveillance des prisons créera mais à formalité fɔlɔ o kɛra le décret 96 008 PRM portant statut particulier des fonctionnaires du cadre de l'administration pénitentiaire o de kɛra texte fɔlɔ n'a yɛrɛ b'a fɔ ma ko décret 008 o de taara donc k'a yira k'a fɔ désormais corps de surveillance des prisons créera o ka baara ye la sécurisation des établissements pénitentiaires leur gestion administrative et financière donc gardiw ye passation k'anw ma olu taar'u ka mission régalienne na anw nana relève ta à partir de 97 donc corps de surveillance des prisons créera officiellement ni décret in de voilà un peu k'a ta indépendance ma kana bila régime démocratique la fo kana bila en 96 surveillant des prisons tɛmɛna nin sira minnu fɛ an bɛ se ka dɔɔni fana f'a la encore fo ka n'a bila an sigiyɔrɔ in na a tɛmɛna gabakurun fɛn o fɛn na a yɛlɛla fɛn o fɛn kan a bitara gɛlɛya fɛn o fɛn na donc pour dire que c'est un corps jeune mais qui a beaucoup souffert. Très bien. Tariku in an ye faamuyali caman sɔrɔ la maa mun hali n'u kalanna n'u ka baara ma ɲɛsin nin ma n'an ko ma ko administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée i da don tariku la an ye faamuyali caman sɔrɔ a kɔnɔna na sigi kun ye nin ye mais n'an ye nin bɛɛ jateminɛ sisan i da sera a ma corps militaires bɛ yen nɔ paramilitaires bɛ yen donc aw ni douane ani eaux et forêts o ye paramilitaires ye an bɛ don min na ko bi an bɛ aw ka cas kan n'a y'a jateminɛ ministre so jumɛn bɛ yen nɔ ni aw ka tali ni aw ka taaɲɛkow bɛ gulo o la. n ye n da maga la n ko indépendance kɔnɔna la fo ka n'a bila en 96 ni corps ka mission administration pénitentiaire kun confié le ministère de l'intérieur la o direction de créer pour la direction nationale de l'intérieur donc fo ka n'a bila o waati kɔnɔna la an ka corps kun bɛ sen fila ministère fila ni ɲɔgɔn cɛ fonction publique de kun b'a recrutement kɛ ni fonction publique la recrutement na o b'a ta k'a di ministère de l'intérieur ma o y'a sɔrɔ déjà recrutement yɛrɛ ma daminɛ an bɛ se ka bɔ faji la o y'a sɔrɔ recrutement ma daminɛ parce que 500 fɔlɔ min nana o de kun bɛ ka baara kɛ maintenant recrutement daminɛ fonction publique la 500 in nali kɔfɛ dɛ donc o kɔnɔna la toujours pour le respect des principes il y a des an ka textes bɛɛ bɔra France la n'an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a lajɛ k'a kɛ France ta ɲɔgɔnna de France corps de surveillance de prison a rattaché le ministère de la justice la mais yan'a ka rattaché ministère de la justice la a kun bɛ ministère de l'intérieur de bolo o de y'a créé k'a organiser a mago bɛ fɛn o fɛn na k'o kɛ ka tila k'a ta k'a di ministère de la justice ma donc en France c'est comme ça ministère de la justice de recrutement que formation fonctionnement organisation structuration pour tout ce qu'il faut donc an dun ye France ka lamɔden kɔrɔw ye donc u nana an fana ta k'a bɔ ministère de l'intérieur bolo k'a di administration pénitentiaire b'o bolo k'a di ministère de la justice ma yan mais personnel de recrutement toujours au bɛ fonction publique bolo ne yɛrɛ ka promotion est recrutée par la fonction publique donc fonction publique de kun bɛ recrutement kɛ
n'a les recrutements que avait arrêté bon, n'a arrêté bon, avec là qu'à transfert de corps que qu'attaquant Andy ministère de la fonction ministère de la justice au fond on a formé tout comme là n'a pas formé la formation commune de base avec les autres forces allez faire une disposition ta soit en top ta on fait ou arrêter formation organisée qu'à financer donc au delà on t'a candidat ministère de la justice mais on était à cheval entre les deux départements le ministère de la justice corps qui nous emploie et le ministère de la fonction publique les départements qui nous recrutent donc entre qu'on a là on a déterminé encore bon on y a finté la gaoué on a particularité de bauna mais le ministère de la fonction publique on recruté tout comme ça on a finté la carte recrutement parce que le concours d'ailleurs car diplôme drone qui est référencié avec les autres actes qu'il faut mais ni le finté la carte recrutement fika la follow atigi be finté la carte taille normal bois aka kenewa en mankenewa ni be de ganga ke arrêté kono ni nana ka ye bon en nana ye ka fo critère de mbagno te répond avec mes fonctions publiques toké en yere nana ka syndicat la ka mangan wuli ka layinu ke ka fo en recrutement ga changer bon konna lango ya recrutement ga changer faut ka statut de dama folo ni ya ta Mali loi fondamentale la constitution du 25 février en son article 70 oui corps listé corps menu ni statut autonome ka Mali bi se ka corps mi ka autonomie à travers une loi enseignement supérieur bola les forces armées au bola les forces de sécurité au bola en dumba en yere soro kondala donc ba ira ka fo en statut ka kan anyo wuli ka joke ka grève chaman ko la ka ira conformément à l'article 70 de la constitution du 25 février nous on a droit à un statut de nature législative donc finalement fama on a en famu yana ka famu akara furgo ye fo ni u borala ala ka hina o bamba to la au statut nana dauma en 2016 namba fama ko le statut et la loi numéro 2016-031 du 7 juillet 2016 portant statut des fonctionnaires du cadre de la surveillance des services pénitentiaires et de l'éducation surveillée. Donc à partir de là, on a autonomie dirama à travers cette loi. Donc au loi il y a fort désormais fonction publique c'est quand on a recrutement qui est donc fonction publique on a du même que de faire la transposition. On a transposition dans cette loi et puis qu'à claque à texita quand on dit ministère de la justice à tout bella gelena donc bi on a fauté ces fonctions publiquement sauf nameta prime ko ou indemnité qu'elle est là parce que la loi aussi dit que c'est le seul département qui peut se prononcer pour toutes questions relatives au salaire donc notez bi on be ministère de la justice de bolo on a fait bébé ndé o dia on jabalay afamna katilia doni on a wati tara ko sebe ni mami ma fa ka don sisan il va faire ka surveiller diplôme du menganga sori bolo oni passera au concours là temesera du moment wala sa yika tenindo yere kan ni be feka ka surveiller ñu defo on ya corps de force sécurité de en a recrutement ni corps to tabekle en fleurom na bi procédure do be sena ministère de la justice de be recrutement organisé abe abibo ka yira ka fo bon maintenant surveillant de prison en mogo ben intana abe critères dégagés et bena folo en a corps constitué de 3 corps. Il y a le corps des agents, le corps des contrôleurs et le corps des inspecteurs. Agents, on les recruter avec le bac. Donc, on y met au sous-officier. Mais maintenant, le corps des contrôleurs, on les recruter avec bac plus 2. Namba Fomako DUT, diplôme universitaire en technologie. Maintenant, les inspecteurs, nous, il y a 100 fait corps en application avec le système LMD, on les recruter les licenciés. Donc, il faut avoir la licence pour être inspecteur, avoir les DUT, diplôme d'études universitaires, pour être contrôleur, et avoir les bacs pour être agent. Donc, au recrutement, conformément à la loi, avec ces 3 diplômes. Afamna. Donc, maman m'a fait que surveillant les prisonniers, ni kene mato au biseka, au ni rasora akono, kanga temesara mon fait. Wati ni atatuko kama, ama fait que doko imono sisano, ni befamna, okoro ni au bora ni serenga, tenintiga formation bike, no formation militaire effectivement. Kapma la souriant, anya yefana au bena institut ka boloka, juju be kala oromna, kunju membola. Bon, oye, amba foma ko la formation professionnelle. Par exemple, il y a un balma pour la on recrutement crânien commune de base bana au école de la police là. Ou tout cas formation professionnelle que katika corps yere kala yere. Maintenant on fait un corps kala yere de que Institut national de formation judiciaire. Mais en wulu kala no ka wulu ka jodam no fana la, o fana te ka se ka baraka kanye. Parce que il faut impérativement une école nationale de l'administration pénitentiaire comme le Burkina, comme le Sénégal. Donc nous, au école de Créera, au école de Bissé, quand on a formation béquée, que ce soit la formation physique, que ce soit la formation théorique,
que ce soit la formation continuelle en cours de carrière. Donc au bara on avait un texte mais pour le moment en la formation professionnelle beke au euro là au formation beta cadre du même qu'on a là et beta d'abord qui a corps et kalan cadon corps de surveillance des prisons et humain aka rôle humain dans le cadre de la sécurité nationale à travers les maisons d'arrêt rapport du même ban corps to nyonche ambe bara ke ni saria seunde parce que mo black kasola saria de mo do kasola saria de bibo figa se kata ko saria sebe ngini ku don texte du même se ka mo do kasola acte du même se ka abo kasola rapport du même que prison ni tribunal ni nyonche kasola dembe do na dona qu'est-ce qu'il faut maintenant pour la gestion namba ko la procédure carcérale donc au bé de kalambeta ke pendant une année n'a fait corte ou là-bas c'est après au là au fond qu'on a sanctionné aussi par un examen donc on y échouera il be sega kan flana ni échouera la dribéré ka bo effectif là donc pour dire que le corps de surveillance des prisons c'est un corps régalien c'est un corps qui est indispensable dans le maintien de la sécurité publique et dans l'application des décisions de justice. Donc, on s'aime là-bas, on met la canala, on met la bateau de Sirala, on met Hadamadaya Hake Fananamba pour le droit de l'homme à travers les détenus, on met Hake Fanala. Ne famna, amifo, maintenant y a des gens qui font amena yeka for au surveillant de prison. Dugu weekend do wati do bara blate au kakola ama yeka foko bara jigina kabo kasobona kasabu ke maude beno na ye jatemina ke ola aw ni kasola don aw ka rapport be cogo jume aw ni kasola don ka rapport be cogo na d'abord on formel do kama psychologiquement on wala kasola don nya mawode na fam were mawode an balmaw don an dogo do an koro do an faw do an baw do donc on se ku mina bolo were la ni hadama de nyate en se mi ambo ko mais saria fana fm bere cadre namba ya fo mako cadre déontologique o ba ira ka fo e ga bara konna la i dan fara yeni i manga teme yana ini kasolo denga rapport dan yeni a manga teme na mais o ti ka sens d'humanisme fana bla ka mna ka traiter ko bakan non ou bara société de kono o be segin société de kono o la ni kaso de kanga paso de la philosophie mi kono après Nelson Mandela ko ka kaso bo ka mogo datugundron me ka kaso ke mo kono fin la glani yoroy au-delà, il va y avoir au volet de Benafra en mission quand n'a pas fait volet et rééducation et réinsertion sociale. Au cours de la ni mouro donna kasola. An nobise kakala, comment no se kakala? Parce que mouro mba datung au fana hada madene, abise ka fili. Buna hada madene dafa balide. Donc na fila sera qui se connala. Na na da anuma. Au cours de ka fon anka fen kala ka soro sera mamin kala. On ma lamara, on ba topoto, na banara, on ba frake, on be dairo dama, on be kolisafina dama. Fongo feni hadamadenya blanguye obedama mais abe privé mina dron oya ka liberté de bail vient atsaka bokota ka so asagola atsaka do asagola donc au droit numéro respecté namba fuma ko les principes fondamentaux des droits des détenus ka so denga hake au texte bambolo ambe kala olu bela jelena donc anga bara bata au cadre konnala ko ajara nyeko jugo moletna ga wati bala ka ta ko sebe to te minti dur no wana ka inshallah sisa anga jamkan kono dogo ku nyingali kala ye aka nyingali bla kana no ye monsieur Amara Damele ay mi nyingali min tan wanga mawlelna anga je anga mawlele nyingali ka jabila je est-ce que ne bi nyingali mun ngani sharia la ni bita mogola je kasula ibi warde sarawa ta mogola yo bien itu war saradi ya so sharia ba ira ga warde saradi bien ni sharia ka ira kana warde ra safi ni so ya ni ngal le ni bulu ta gasi asega kuna funya don so ba molitna iye aleka nyingali yesisa wala ayimu fo ibisaka mu fonna bon ay nyingali ke ko yala ni mogo ka mogo be kasola ko ni bita la je kibe warde sarawa bo ya ka nyingali ni mafili ambe sariya kuma defo do ni sariya kuma fora ni e mogo min ya soro etara war sarayi bi yira kono ni sariya soso ni ma soso ni mogo ka mogo be kasola parce que mogo te do kasola folo tribunal de bi datu ni tribunal yi datu obna ni papier de namba kuma ko le mandat de dépôt au mandat de dépôt de konnala e ba so atika infraction baka na infraction fana fly infraction primaire ani infraction de second degré mogo mi mogo fara ani mogo mi sunyeli ke o ka infraction de kele donc crime ani délit donc ni ga taxi nana en bo bed la je ibe orienté au de konnala
par exemple ne ka mɔgɔ min n'a nana ni suɲɛli de ye k'a fɔ ko procureur de y'a datugu ou bien procureur ka substitut n'o y'a ka dangan ye k'o dɔ de y'a datugu e bɛ fɛ ka na o lajɛ kasobon na Mali sariya kɔ k'i ka taa o procureur masina fɛ i ye ne ka karisa datugu kasobon na n bɛ fɛ ka taa ɲɛ d'a kan o procureur de bɛ yamaruya d'i ma à travers un acte n'a bɛ f'o ma ko permis de communiquer i bɛ na n'o de ye anw fɛ ani i ka pièce d'identité en cours de valeur Mali sariya b'a fɔ ko papier min kan ka ye bolo min b'a jira k'a fɔ e ye maliden ye ou e ye jamana wɛrɛ mɔgɔ ye mais à travers internet a bɛ se ka kɛ permis ye a bɛ se ka kɛ passeport ye a bɛ se ka kɛ carte d'identité ye donc anw b'o de lajɛ ka permis lajɛ procureur de ye karisa masina datugu a y'a somɔgɔ yamaruya k'a kana lajɛ an b'i bila i bɛ dɔn i bɛ t'i ka mɔgɔ lajɛ wɛrɛ ko kuma fɔra yan n'a y'a sɔrɔ e ka mɔgɔ ye mɔgɔ de faga ko juge d'instruction dɔ de y'a datugu o juge d'instruction masina de fana bɛ papier de ma k'a yamaruya i kana lajɛ i bɛna n'a nin cogo nin fana la i b'i ka mɔgɔ lajɛ yɔrɔ wɛrɛ ko kuma fɔ yan bon ne ka mɔgɔ jugera k'a condamné après la condamnation la décision de la condamnation o y'a bolo ye tribunal ka bolo kan ou o y'a bolo ye cour d'assises ka bolo kan ka n'a di administration pénitentiaire ma jusqu'à la fin de sa peine n'an b'a fɔ o ma ko la procédure carcérale o la juge to o yamaruya bilen procureur to yamaruya minnu y'a juge assise to yamaruya anw ka directeur national de l'administration pénitentiaire o de b'a yamaruya ka détenu fɛn o fɛn n'a condamnera k'a fɔ karisa somɔgɔw a jugera a condamné la a ka taga lajɛ i bɛ nin papier nin d'a kan i bɛ na i bɛ dɔn i b'i ka mɔgɔ lajɛ wɛrɛ ko kuma fɔra yan donc ni mɔgɔ mɔgɔ ma ye nin cadre kɔnɔ donc ça veut dire i tɛ sariya kɔnɔ donc anw bɛ sariya de kuma fɔ an b'o de défend an b'o de interpréter donc ni e ma ye nin kɔnɔ ni e taara sira yɛrɛ fɛ e yɛrɛ fana ye sariya sɔsɔ i taara min y'a kɛ o fana ye sariya sɔsɔ sariya ko ko sariya sɔsɔbaga fila bɛɛ kelen ye sariya ɲɛkɔrɔ ɲangili la les corrupteurs et les corrompus sont tous à pied d'égalité au regard de la loi. Donc, je sais que jaabi min fa y'a ka question kɔnɔna la o ye. Nin diyara n ye kojugu Mɔlɛtina. N'an ye jateminɛ kɛ aw ka baara in an bɛ sariya bulon de kɔnɔ. Kɛnɛ min bɛ yan aw ka kɛnɛ don. Inshallah. Maaw kun b'aw mako sera kɛnɛ in ma. Sariya baarakɛbaga bɛɛ. Aw ni juges tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na. An ye a kunnafoniw mɛn bi ni e b'an bolo kɔrɔ. Hinɛ tɛ yan makari tɛ yan. Sariya min fɔ an bɛ taa n'o ye. Inshallah. Ko an balakaw bɛ kɛ kaso dɔw kɔnɔna na gardiw bon jamana kɔnɔna na surtout k'i b'a sɔrɔ ko dɔw ni kɔnɔbara bɛ bɔ kaso la walima dɔw ye garisɛgɛ sɔrɔ kaso la ko bɛ se ka kɛ cogo di ka sɔrɔ aw ka complice t'a la ni agents nɔ tɛ walima u ma a dabɔ a kama k'a kɛ e bɛ se ka mun fɔ o la Mɔlɛtina. Voilà c'est que bon i ye min fɔ a ɲininkali diyara n ye a ka kan ka ɲɛfɔ n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ bi kaso kelen dɔrɔn de bɛ yen min bɛ musow lamara n'an b'a fɔ o ma ko les centres de détention pour les femmes mais kasobon tɔw la a kɔnɔna la kaso yɛrɛ dimension ma jɔ ka ɲɛ Mali kɔnɔ surtout fo ka taa caractéristique bɛ respecté mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ i ka hakɛ to kuma la lamɛnbagaw ka hakɛ to kuma la muso bɛ se ka kɔnɔ ta semaine kelen o semaine kɔnɔna la a bɛ se ka lafataw sɔrɔ a bɛ taa kaso la mais ani kɔnɔ in bɛ don maintenant n'o kɔnɔ ma yɛrɛ a bɛ fɔ k'a fɔ k'o ye kɔnɔ ta kaso la mais ani kɔnɔ donna don o de la n'i nana anw fɛ a fɔ ma ko visite d'entrée o visite d'entrée ye jumɛn ye n'i ka fɛn bɛɛ kɛra k'i ka enregistrement kɛ k'i ka fouille ni ka fɛn bɛɛ i bɛ ta ka di santé mɔgɔw ma olu b'an fɛ yen olu b'i lajɛ i kɛra cɛ o i kɛra muso ye o n'a y'a sɔrɔ bana t'i la min bɛ yɛlɛma mɔgɔ fɛ n'a y'a sɔrɔ bana wɛrɛ t'i la min bɛ se ka kaso gɛlɛya k'i bolo nin bɛɛ bɛ lajɛ bon an balakaw i b'a ye olu fana bɛ lajɛ ni kɔnɔ b'u la o na kumani parce que muso bɛ se ka kɔnɔ ta ka se niveau dɔ ma k'a sɔrɔ a ma bɔ ni kɔnɔ b'a la a na tumani depuis à partir de là a bɛ don a ka dossier kɔnɔ donc e mɔgɔ min y'a ye a na tumani e kɔnɔ t'a la kalo saba kalo nana e nana ye kɔnɔ bɔra e b'a fɔ ko gardiw de don ka gardiw tɛ a donna ni kɔnɔ de ye mɔgɔw bɛ ka minnu fɔ bon olu ye tɔgɔ tiɲɛ kumaw ye anw ye corps régalien ye anw créera kama an ye formation bɛɛ sɔrɔ anw ka déontologie la n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ gɛn i gɛnnen banna dɔrɔn tɛ i bɛ gɛn ka tila k'i di tribunal ma k'i juger qui condamne conformément à la loi pénale. Amu yɛrɛ bɛ kasodenw fana kɔlɔsi aw bɛ se ka don kaso fana na k'aw datugu. Mais nous on n'est pas au-dessus de la loi on dit que personne n'est au-dessus de la loi n ko président de la république n'a fɔ tɛrɛ n'a jiginna a bɛ minɛ ka datugu donc pour dire que surveillant de prison bɛ minɛ ka datugu k'i to fonction yɛrɛ la an yɛrɛ syndicalement an y'o cas caman gérer à tort ou à travers mais pour dire que ko mɔgɔw ko n'a ɲininkaliw kɛ i n'a fɔ i y'a kɛ cogo min na dogona t'a la an b'a ɲɛfɔ kɔrɔ ye olu ta de ye anw ta tɛ. Mɔlɛtina ɲininkali caman bɛ anw bolo an ka waati banna an bolo pewu n'o tɛ ɲininkali caman wɛrɛ bɛ yen n b'a fɛ don wɛrɛ nataw la ani ka sigi na maaw fana an ka whatsapp numéro bɛ maaw ka bolo kan whatsapp numéro bɛ yen minnu bɛ se k'u ka ɲininkaliw bila ka na don nataw la an na sigi aw b'a fɛ aw ka mun dɔn kasoko la wala kabi jɛmukan kuncɛ i bɛ ladilikan jumɛn lase. N bɛ ladilikan min lase n bɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo bi ale de ye Mali finitigila bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba ye son excellence le colonel Assimi Goïta n bɛ Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen fo tout corps confondu
ka malien bɛɛ lajɛlen fo ka Sirifila TV ɲɛmɔgɔ ana barakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu kɛ jamana ala ka lafiya ala ka bɔ jugu amin amin merci beaucoup ami fo ki walimando ama fo yi Konate e kelen tɔgɔla an bɛ Mali agent de surveillance de prison bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri an ye mun dɔ bi o b'a jira k'a fɔ maa ko i datugura si kaso la o bɛ kɛ jɔn bolo o ye ni agent ninnu ye o la an ka bonya kan ka s'u ma tɛmɛsira minnu fɔra aw ka sariya bulon kɛnɛ don ko ni b'i ka maa lajɛ i kan ka tɛmɛsira minnu fɛ o donna anw senkɔrɔ o don nataw la aw ka ɲininkaliw WhatsApp numéro bilalen don aw ka bolo kan mun bɛ kɛ sababu ye aw b'o ka ɲininkaliw kɛ ka na an b'u tɛnku an ka mawululu na an b'u fo k'u waleɲumandɔn sariya bulon kɔnɔ hanɛ t'a la magari t'a la sariya ye min fɔ an b'o fɔ k'o faranfasiya walasa filiw ka dɔgɔ ka bɔ kow la bɛɛ lajɛlen ka sariya tɛmɛsiraw dɔn ni ne kun y'aw garisɛgɛ ye bi an b'a fɔ o la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh